U ye fɛn o fɛn n'u y'a jigin a ma harafu fara o kan, a ma jɛ ni harafu ye. N'a sɔrɔ a tun bɛ daga a ka harafu dogo, Ala y'a yɛrɛ jalakili min kɛ kuranɛ yɔrɔ minnu na, a kun t'o fɔ. Ayi, jura si t'a ka kɛlɛ jugu la kɛlɛ. Ala ye yɔrɔ dɔw bɛ a jalakilen bɛ yen, n'a sɔrɔ kira tun bɛ fɛn dogo, a tun b'o dogo. Parce que a m'o kɛ dɛ. Abasa bɛ yen, a y'o fɔ. Abasa wa tawalla. Ani ma kana linnabi an yakuna lahu asra, a y'o lase. Ani tabati yada abi lahabi, a binakɛ de don, o sura a y'o lase, a ma dogo. Ani kul ya kul kul ya ayyuhal kafir, i bɛ kul min fɔ, i m'a ye ni i ni ne kelen fɔ e ye, an kelen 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 filɛ, n'o ye wele sa k'i ye dɔnnibaga ye, ni gouvernement ka mɔgɔw taara minisiri ka délégation n'a ye ɲɔgɔn ye, ni e y'i ka kuma ɲuman fɔ, n'a bɛna lakalifa, a tɛ fɔ k'e y'a fɔ, a bɛ fɔ k'o de y'a fɔ. U t'a fɔ fiyewu k'e y'a fɔ, u t'a fɔ fiyewu k'e y'a fɔ. Mun na n'o fɔra, e tɛna bonya sɔrɔ wa? I b'o i b'a bonya sɔrɔ ni min kɛ, o de b'o t'a fɔ. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, fɛn o fɛn ni maa de y'a fɔ, a bɛ e tɔgɔ fɔ, karisa de ye nin fɔ. Hɔn, n'Ala bɛna fɔ a fɔ, bɔn ni ba k'a fɔ yɔrɔ cɛ na, mɛ maa ba t'a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ de ye yamaru d'i ma k'i k'a fɔ. Donc ni min fɔra dɔrɔn k'a yɛrɛ de y'a fɔ sisan, n'a ye kulu fɔ, o b'a dɔn k'ale ma fɔ, Ala de y'a fɔ. A ye kulu in fɔ ka d'a kan a mɔgɔw k'a dɔn ale tɛ dɛ, Ala de y'a fɔ. Kulu wallahu b'o cogo la, kulu a'udhu birabbil falaqi b'o, birabbin nasi b'o cogo la. Ala seereyara k'a fɔ a ye kiriya lase don min ni sani ka kira fatu, a ko al yawma akmaltu lakum dinakum, an tɛmɛna kan sisan, o jiginna ma. O tɛmɛnen kɔ, a ko Azraïl ma, maa ni a nana ni minɛ nin na, a ko ni minɛ, Ala ye n bila ka fɛn fɛn lase, n y'a bɛɛ se. Bon, dɔnni dɔ bɛ yen, a ko a fɔra a k'o dogo, a y'o dogo, a ma harafu kelen lase maa si ma o la. O ye gundo bɛɛ ye, gundo min man kan ni mandenw ye. Dɔnni dɔ bɛ yen, u y'a don a sago la ko n'a bɛ maa min y'a ja ka dɔ d'o ma, ni maa min y'a ja kana fɛn di, a y'o dɔw dogo, a ye dɔw lase. O de ye lasaraliw ye, mantonw bɛ se min kɔrɔ. O de kosɔn a nana hadisa la, Abu Hurayra ko ale terikɛ Ala kira ko a ye foroko fa fila d'ale ma dɔɔnin na, ko n'a kun ye dɔɔnin foroko fila in n'ale ko n'a a kɔnɔ yuguyugu mɔgɔw ye, kelen pe n'a kun ye kelen yuguyugu mɔgɔw ye, k'u b'a fɔ ko a ka di, o ko kafiri don, ma ko kafiri don. Allahu akbar. Amada ko ya Muhammad k'a fɔ يا أهل الكتاب ya kitabuya dungew لستم aw ma kɛ على شيء foyi kan kabini diinɛ la حتى تقيموا Tawureta, f'a ka taa Tawureta jɔ fɔlɔ, والإنجيل f'a ka Linjila dɔ, وما f'a ka fɛn kiri jɔ, أنزل u ye fɛn min jigin إليكم ka d'aw ma من ربكم ka bɔ aw ma yɔrɔ. ولا يزيدن ولا يزيدن ma wallahi fɛn bɛna jidili kɛ كثيرا caman na منهم kabini yahudiya ni nasara la, u ye kitabu min jigin ilayka ka se Muhamadu ma ka bɔ i ma yɔrɔ, a bɛ n'o jiri dantɛmɛ na ani kafiriya la, olu bɛ se ka na fujunu alaqawmi maw halakili kan الكافرين maa minnu kɛra kafiri ye. الذين I k'a dɔn maa minnu آمنوا n'olu limaniyara, ani maa minnu n'olu kɛra yahudiyaw ye, ani sabiinaw ani والنصارى nasaraw, من mɔgɔ o mɔgɔ ni limaniya ninnu na ni Alahu taala ye ani don ye الآخر ni ye don laban ye, ni ye baara kɛ الصالحات baara ɲuman na, ولا خوف siran tɛ عليهم olu ma, ولا هم olu yɛrɛ ma kɛ yahzanun fujun lahara don. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل wallahi anw masa ye bani Israɛlakaw ka layidu gɛlɛn minnu bolo, وأرسلنا رسلا an ye kira caman ci min ka taa bani Israɛlakaw ma. كلما A nɛgɛsa tuma o tuma جاءهم ni رسول kira kelen nan'u ma, بما n'a nan'u ma ni fɛn ye لا تهوى أنفسهم ni tɛ fɛn min kanu, فريقا jamakulu sɔrɔla kira ninnu na, u كذبوا y'o nkalon tigɛya, وفريقا jamakulu sɔrɔla kiraw la, yaqtuluna, u y'olu faga komi Zekeriya ni Yayaw cogo. وحسبوا Yahudiyaw y'a y'a bisigiya alla takuna fitnatun ka bɔ lazabatuna jugu ka n'u ka baara ɲɛ u ɲɛ fiyɛ na u tulo geren na o tɛmɛnen kɔ ala nana tubi minɛ kɛ alayhim u ma tuma minnu tubira o tɛmɛnen kɔ u nana fiyɛ u tulo nana geren caman nin koro minhum kabini olu la ala basirun ala yeli masa ye ni fɛn ye aw bɛ baara min kɛ b'a sɔrɔ n'a ka baara ye walayi maaw kafiriya maa minnu ko k'a dɔn Alahu taala ala tigitigi ale de ye barikamamɔgɔ ye min ye Mariyama den ye barikamamɔgɔ ko n'o ye Isa ye Isa yɛrɛ k'u ma ko ya bani Israilakaw aw ka ala kelen bɛ bato ala de ye ne ma ye aw ma dɔn i k'a dɔn ko ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye filankafoya kɛ ni Alahu taala ye bato la jannata Alahu taala ye alijinɛ haramuya o tigilamaa kan a tigilamaa laban yɔrɔ o de ye jahanama tasuma ye dɛmɛbaga ma sɔrɔ lezalimina yɛrɛ tɔɲɔni mɔgɔ min bɛ se ka bali ala ka lazaba ma nabila Isa ye kuma min fɔ o de ye nin ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye dɔ wɛrɛ fara ala kan i bɛ jɔ ala kɔnɔ a ye nin fɔ sara a ka taa maa taalen kɔ n'i ye ko dilan k'a bila n'ala farala ala kira de kan silamɛya diinɛ nana minnu fɔra ala kira kɔ u y'a minɛ u bɛ ala fɛ u ma kɛ diɲɛ fɛ ni adamadenya kun donn'u la dɔrɔn u b'u ni dimo don a la ala ye silamɛya kisi o ma kuranɛ bɛɛ jiginna ala kira ɲɛna sani k'a fa mɔgɔw y'a bɛɛ jurusi ala kira ɲɛna o de kɛra an kɔnɔ jara koyi tawureta ma fara ɲɔgɔn kan fɔ nabila Musa tɛmɛnen kɔ linjila o kɔni ma sɛbɛn fɔ Isa taalen kɔ san 50 linjila sɔrɔ ka sɛbɛn o tuma san 50 o y'a sɔrɔ sitanɛ sago sɔrɔ la Allahu akbar wallahi maaw kafiriyara maa minnu ko i k'a dɔn Alahu taala ko saba ka sabanan don saba ka sabanan ko ala ye ala ye Isa ye ala ye a ba Mariyama ye ala ye ala ko cogo di a ma wuli ala la bamanan ala ye wahidun masa min ye masa kelen ye wa in lam yantahu wallahi ni yahudi nasaraw ma fara ka bɔ fɛn fɔli ma u bɛ ka kuma min fɔ nin ye k'a fɔ ala ye saba ye ليمسن الذين ليمسن عذاب ليمسن عذاب لزون مسال يونيك الذين مولى كفروا ومنهم كافرين منهم كمنوا الله أليم لا ذنب ما دمي دي بلوك انكذا أبانا يسبع yala bɛ daminɛ bɔn a ɲɛdɔnbagaw bɛ yan i b'a kɛ yan k'a kɛ yan k'a kɛ yan yɔrɔ n'i bɛ yɔrɔ tulonkɛ fɛn min filɛ n'u b'a kɛ sisan a bɛɛ dabɔkun ye silamɛya fanturu ye les olympiques dɛ fɛn o fɛn n'a fɔr'i ye ɲɛnajɛ la n'a bɛ kɛ ni médaille bɛ d'a la u t'a fɛ silamɛ kelen ka fɛn sɔrɔ a ma n'o de f'i ye u ka prix Nobel min bɛ di nin ye a ma di silamɛ ma fɔlɔ a tɛ d'o ma a bɛ di chrétienw dɔrɔn de ma bon Marokɛn den dɔ bɛ yen Hicham o de bɛ sanga ni wagati bɛɛ a b'an kunna wolo n'i bɛ ka tele lajɛ n'a bolila n'a ye cɛw dan n'a fɔra k'a ye dange a bɛ sujudu bi ala ye fɔlɔ a bɛ sujudu di ala ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli non n'i bɛ sujudu bin na n'ala sɔnna ma i tɛ wuli i b'u den kan a kɛlen ye médaille d'or saba de sɔrɔ ɲinan u tɛ ala fɛ dɛ Hicham yahudiya nasara u tɛ ala fɛ u tɛ ala jɔn fɛ Allahu akbar afala yatubuna yala yahudiyaw nasaraw tɛ se ka tuubi wa ila Allah ka taa Allahu taala kelen pe ma wa yastaghfiruna ka yafa ɲini ala fɛ wallahu ala ghafurun ala ye yafa masa ye ni maa min tuubira rahimun a bɛ hinɛ a tigilamaa la amma al-masihu Barika mamɔgɔ ma kɛ wali b'a fɔ Isa ma kɛ ibnu Maryama ni ye Maryama den ye illa rasulun fo kira don qad khalat ar-rusul baati kira caman tɛmɛna min qablihi ka ko ale nani ye wa ummuhu a ba o siddiqatun kɛra tiɲɛtigi caman ye kana Isa n'a ba u fila kun kɛra yakulani taama u fila bɛ dumuni dun maa maa bɛ ji min n'i bɛ dumuni dun i t'a la ye Allahu akbar انظر o bɛ ka filɛli kɛ كيف cogo min نبين الآيات kabako min kan ka maaw kana anw masa b'o walawala لهم yahudiyaw ni nasaraw ye ثم o tɛmɛnen kɔ tun i ka tile ka filɛli kɛ أنا cogo min yufakuna bɛ k'u yɛlɛma ka bɔ tiɲɛ ka dalilu jɔlen kɔfɛ قل ya Muhammadu a fɔ أتعبدون ما ata'buduna ma yala aw bɛ fɛn bato wa من دون الله n'a ma kɛ ni ala ye la yamliku darran fɛn min tɛ tɔɔrɔ mara lakum aw ye ولا a tɛ نفعا nafa mara aw ye والله ala هو ale tigi tigi السميع jɔnw bɛ kuma min fɔ ale tulo b'a la العليم dɔnni masaru n'u ka lahala ye قل u bɛ maa caman fɔ ko karisa bɛ yen wali don u bɛ fɛn kalama a tɛ foyi kalama a tɛ foyi dɔn a tɛ foyi dɔn a tɛ foyi kalama كنت بسمع اليوم يا جماعة السنة ayiwa a bɛɛ wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana la ilaha illa allah o de fɔra maa wɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ o tuma sa ala kelen ala kelen tɛmɛnen kɔ i bɛna bato kɛ ni cogo min n b'a dɔn ko ala kelen min dir'i ma k'i b'o kan o bato cogo b'ala bolo a b'o f'i ye n'a y'i jaba fɛ ka na seli yɛrɛ i jɔ dɔrɔn i b'a i k'a fɔ dɛ la ilaha illallah ko malikaw bɛ cogo min n'a y'i ja a b'a fɔ i ye ko bɔ nin kɛ seli in kɛ n'o kun tɛ silamɛ nafigi ni a ɲuman kun tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ye su ni su wajibiya kun tɛ silamɛ nafigi ni a ɲuman tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ n'i ye la ilaha illallah fɔ dɔrɔn hali ni ma seli i bɛ don alijinɛ kɔnɔ hali ni ma seli wallahi والله Allahu akbar قل ya Muhammadu k'a fɔ يا أهل الكتاب ya kitabuya dungew لا تغلوا aw kana dansago kɛ I diinɛ i ka diinɛ kɔnɔ غير الحق tiɲɛ tana la ولا ka تتبعوا Isa bila bila yɔrɔ la min t'a bila yɔrɔ ye fo ala ala den dɔ tɛ walima han Allahu akbar wala tattabi'u aw kana nɔminɛni kɛ أهواء قوم maa dɔw ka ni dungo la قد ضلوا baati maa minnu filila Min min qablu ka kɔn n'u ka dantɛmɛ ɲɛ وأضلوا kasiran Kasiran. a ye lifu k'a la wa adallu kasiran u ye maa caman lafili u وضلوا yɛrɛ filila an sawa'i sabili ka bɔ siraba tilennen ma لعن الذين u ye maaw danga كفروا maa minnu kafiriyara من بني إسرائيل kabini bani Israilakaw la على لسان داود u y'u danga nabilayi Dawuda nɛnkun kan وعيسى u y'u danga nabilayi Isa nɛnkun kan بن مريم min ye Mariyama den ye ذلك zalika olu ka dangani بما a kɛra ni fɛn de ye a sɔrɔ u y'a la ka yamarukan sɔsɔli min kɛ وكانوا n'u kɛra yaataduna n'u bɛ yaada كانوا aa n'olu kun kɛra لا يتناهون u tɛ ɲɔgɔn fataniya An munkari. karin ka bɔ kɔngo kɛli ma فعلوا n'u ye baara jugu min kɛ ni jurumu ye mɔgɔ sɔrɔ o la ni maa wɛrɛ na k'a bɛna ɲɔgɔn o ɲɔgɔn kɛ u t'a fɔ i ma k'i ka nin to yen لبئس ما fɛn cɛjuguyara كانوا yahudiya ninnu kɛra yafaluna fɛn min baara ترى كثيرا tara kasiran ya Muhammadu bɛ caman ɲɛ منهم yahudiyaw la yatawallawna alladhina olu bɛ maaw k'u teri ye كفروا maa minnu kafiri yɛrɛ kabini makankaw la yahudiyaw bɛ makan kafiriw de k'u teri ye e juguya kosɔn لبئس ما fɛn cɛjuguyara قدمت أنفسهم olu ni ye min kana لهم ka bila u yɛrɛ ɲɛ أن سخط o الله de ye ala funu na عليهم olu kɔrɔ maa maa n'i bɛ k'i bɛ ala ka sira kan n'i ye kafiri kanu dɔrɔn i ni ala farala وفي العذاب wa hum olu khalidun olu dumuni bɛ fil azabi lazaba kɔnɔ ولو كانوا wallahi ni yahudiya ninnu nasara ninnu kun kɛra يؤمنون n'u bɛ limaniya ni بالله Alahu taala ye n'u والنبي bɛ limani nabi ɲuman ye n'o ala kira ye وما n'u bɛ limani ni fɛn ye أنزل u ye kitabu min jigin إليه ka na nabi ɲuman ma n'u kun limaniya n'o ye ما اتخذوهم u na makan kafiriw minɛ أولياء olu k'u teri ye ولكن كثيرا kasiran ka caman bɛ منهم yahudiya ni nasara la فاسقون u kɛra babaga ye diinɛ la لتجدن أشد الناس don o su Kunu o su nasara dɔ nana ala Muhammadu wuli sara fɛ yɛrɛ nasara dɔ a n'a ye mɔgɔ nana ɲɔgɔn fɛ a ko a nana don silamɛya la a ko tabarikala n'i nana don silamɛya la maa tɛ don silamɛya la fiyewu fo a k'a sɔrɔ fɛn de bɛ f'i ye o fɛn ye jumɛn ye ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah n'a y'i diya i b'a sɔrɔ fana i b'a ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan rasulullah a ko i tɛ don silamɛya fo nin ka f'i ye i sɔrɔla k'a na kun de na bila don silamɛya la a nana Muhammadu y'a fɔ siɲɛ kelen tubabukɛ y'a fɔ a nɔfɛ a y'a fɔ siɲɛ fila tubabukɛ y'a fɔ a nɔfɛ a y'a fɔ siɲɛ saba a y'a fɔ a nɔfɛ a ko i kɛra silamɛ ye ayiwa a ko ko k'a tɔgɔ yɛlɛma a ko tɔgɔ yɛlɛma silamɛya ma wajibiya fo tɔgɔ min n'a sɔrɔ ju tɔgɔ don n'i tubira a ye ka i tɔgɔ yɛlɛma ten tɔgɔ saba kɔni n b'o f'i ye komi i yɛrɛ ko ten i yɛrɛ de ye nin fɔ n'o tɛ anw bɛ tɔgɔ min yɛlɛma n'i tɔgɔ dara Abdul Musa walima Abdulata Abdulmanata n'i tɔgɔ dalen b'o la walima i tɔgɔ dalen bɛ jahanama tɔgɔ dɔ la anw b'i tɔgɔ yɛlɛma n'a ma da o la e n tɔgɔ yɛlɛma ci kan a ko ko tuma n'i ma ɲɛ tɔgɔ yɛlɛmani kɔ tɔgɔ saba bɛ n bolo i yɛrɛ b'i ɲɛna ta o la tɔgɔ kelen ye Abudulayi ye kelen ye Muhamadu ye kelen ye Aliyu ye i yɛrɛ k'i tɔgɔ i ɲɛna ta o la n'i y'a n'a sɔrɔ i yɛrɛ b'i ɲɛna ta i b'a fɔ n ye walima n'i b'a suwa to ne yɛrɛ bolo ko n ka suwa ta a la n k'o d'i ma a ko ale nana ko Muhamadu yɛrɛ k'a ka suwa ta a ko n ye Abudulayi da i la ko nin y'o su yɛrɛ sɔrɔ sufiw de bɔra yen sufiw ni drapeau de taara fo la ilaha illallah de b'o kɛ yɔrɔ ala jɔn ninnu ni la ilaha illallah mɛ kaba banna anw tɛ dɔwɛrɛ filɛ maa ka fini kɔ walima kunsigi bɛ cogo min ala jɔn t'o filɛ walayi bonbonsi tɛ ala fɛ yen kunsigi tɛ yen bonbonsi tɛ ala fɛ yen i tɛ ɲininka o la n'i donna kaburu kɔnɔ i tɛ ɲininka bonbonsi la o i tɛ ɲininka kunsigi la a bɛɛ ka kan n'a y'i da a janya a fɛn n'a y'i da a digi k'a digi kɔni sabaw tun bɛ turukala digilen m'u kun ala kɛra tile tuma u bɛ an ka bamada in dɔw tun b'o de don bamada tun bɛ ala kɛra bolo sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ mun ye bamada da fila fara fila kosɛbɛ non ala mago tɛ kɛnɛ kɛnɛ in na a mago bɛ kɔnɔna dɔrɔn de la u na drapeau di Muhammadu ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sɛbɛnnen b'a kan a y'o minɛ o dulonnen b'a a bɛ seli yɔrɔ ma a kɛlen bɛ k'o dulon yen ni fɛn min dir'i ma i sɔnna fɛn min na ala kosɔn o minɛ ala kosɔn fɛn o fɛn n'i sɔnna ala kosɔn a minɛ fɛn o fɛn ɔ minnu tɛ bɛn sa n'olu ye haramu ye to i k'a dɔn diɲɛ tɛ maa diɲɛ ala de ta ye ala m'an bɛnna saba ma ayiwa an ka taa latajidanna ashadda an-nasi wallahi ya Muhammadu i bɛna maaw la gɛlɛman sɔrɔ adawatan juguyala lilladhina ka ɲɛsin maaw ma amanu maa minnu liman i b'a fɔ ko latajidanna al-yahuda latajidanna al-yahuda wallahi i bɛna yahudiyaw sɔrɔ ashadda an-nasi maaw la gɛlɛman ye adawatan juguyala lilladhina ka ɲɛsin maaw ma amanu maa minnu ka limaniya ye minnu yahudiya de ka juguya ka bon kafiri bɛɛ ta ye fɔlɔ ni yahudiya bɔra yen maaw dalen b'o kan asiraku maa minnu mana kɛ jobatolaw ye yahudiya de ka juguya ka bon silamɛ kan n'o banna jobatola de ka juguya ka bon silamɛ kan o de la n'i kun sera an ka sɔrɔ silamɛya mana yan yɔrɔ dugu bɛ yen n'i kun taara n'i selila u b'a fɔ k'i seli i selila k'i ka buguri cɛ i ka bɔ n'a ye bolo hali kosɛbɛ. الله أكبر ولتجدن الذين والله ابن موسر أقربهم مولى سرمانية مودة كانونا للذين أنيش موما آمنوا آمنوا لمن يرى Maa minnu ko inna i k'a dɔn anw nasara anw ye nasaraw ye. Nasara diinɛ mɔgɔw o karamɔgɔw de bɛ silamɛ fɛ. U b'a fɛ fɛnan dɔ la dɛ. Fɛnan dɔ. U b'a fɛ fɛnan dɔ la olu b'a fɛ ka tɛmɛ yahudiya kan u b'a fɛ ka tɛmɛ jubatolaw kan. Ɛ sababu de b'a la. Ala ko cogo di? Olu ka kanu surunya ka taa silamɛ ma yali i y'a fɔ a kɔrɔ dɔn wa? Bi anna qissisina i k'a dɔn dɔnnibagabaw bɛɛ nasaraw la alabatobagabaw b'u la i k'a dɔn nasaraw la yastakbiruna olu t'u yɛrɛ kuncɛ bonya ni diinɛ ye. A karamɔgɔ t'a yɛrɛ kuncɛ bonya ni diinɛ ye. Yahudiya o b'a yɛrɛ bonya ni diinɛ ye. Allahu akbar. Wa idha manami sami'u ma ni yahudiya nasara karamɔgɔw ye fɛn mɛn unzila fɛn min n'u y'o jigin ila rasuli ka taa nabi ma tara ayunahum i b'u ɲɛda ye tafidu u bɛ ka suuruli kɛ minadami kabini ɲɛji la mimma kabini fɛn kosɔn arabu u ye min dɔn minal haqi kabini tiɲɛ la yaquluna olu de b'a fɔ rabbana ya anw ma amanna anw limaniyara faktubna e k'anw tɔgɔ sɛbɛn ma'a shahidina fara seereyabaga dɔw kan wa ma lana mun b'anw ɲɛ la nu'minu kɛlen ka yahudiw nasaraw sɔrɔ yahudiw ko ma ko aw tɛ diinɛ kɔrɔtigiw ka taa ni minɛ ninnu bolo aw kɛra ka da mun kan o ko yahudiya ninnu ma o ma lana mun b'anw nasaraw bali la nu'minu n'an tɛ limaniya ni Alahu taala ye ani fɛn ye fɛn min nana an ma kabini tiɲɛ la anw b'a nata an yudkhilana rabbuna an ma k'an ladon ka fara maaw kan salihina maa minnu kɛra ɲumankɛlaw ye n'o ye muminu ye. Ala ye nasara ninnu sara ni fɛn ye u ye kuma ɲuman min fɔ ni ye n'o ye limaniya ye. Ala y'u sara alijinɛ forow la kɔfɔlɔw bɛ boli alijinɛ foro minnu jukɔrɔ ala k'aw n'o dumuni don alijinɛ kɔnɔ ka alijinɛ sɔrɔ ka dumuni a kɔnɔ o ye ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen sara ye Ala ma a dira n'aw ma maa minnu kafiriyara n'u ye nkalontigɛli kɛ n'anw bɛ se ka kuranɛ ayaw ye olu jamakulu jahim janaso dungew ye y'aw mɔgɔw maa minnu limaniyara aw kana fɛn na duman haramuya Ala ye fɛn min daga lakum aw ye a kana yaada ka bɔ Ala ka yamarukan kɔfɛ y'a dɔn Alahu taala la yuhibbul mu'tadina tɛ yaranciw kanu aw silamɛw ka dumuni kɛ kabini dumuni na Ala y'aw garijɛgɛ dumuni min na Ala la don aw ye tayiba ala minnu ka di a ye siran Alahu taala ɲɛ masa min aw mu'minuna a kɛra limaniyalibaga ye ni masa min a ye siran aw ɲɛ. Kira kisa ka ca masa an bɛ nin kelen fɔ kisa ka ca kosɛbɛ a kun ka ɲi an bɛna don an filɛ ka hijibu min daminɛ an ka hijibu in ban n'o kɛra o bɛ caman bɔ an ka fɛn na. Sahaba cɛ tan Ala kɛra ye waajuliba kɛ don dɔ la waajuli ye sahabaw minɛ waajuli kɛlen k'u minɛ u cɛ tan ye ɲɔgɔn kelen kelen wele ka taa Usman bin Mazun al-Jamahi ka so kɔnɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sababu a kɛra ye maaw waaju waajulikan na ko bɛɛ kasira bɛɛ dusukun magayara o kɛlen silamɛ ninnu bɛnn'a kan k'u ka kerecɛn moriya kerecɛn moriw kɛlen bɛ k'i yɛrɛ bila hukumu kɔnɔ k'u k'u yɛrɛ bila o kɔnɔ o maa tan min fɔra Seydina Abubakar b'a la Seydina Ali b'a la Abdullahi bin Mas'ud b'a la Abdullahi bin Umar b'a la Abu Dharr al-Ghafari b'a la Salim b'a la Miqdad b'a la Salman al-Farsi b'a la Ma'qal bin Maqran b'a la Uthman bin Maz'un b'a la. Maa min n'u ye ɲɔgɔn ye k'an bɛnna jumɛn kan o bɛnna kan ko kasa duloki ɲini k'o kɛ forokiya ye k'o don kan na bɛɛ k'i cɛya sama ka cɛya bɔ i yɛrɛ la ni cɛya bɔra i yɛrɛ la i mana ye muso i miiri b'a la de u ka cɛya b'u yɛrɛ la n'u ye cɛya b'u yɛrɛ la u ka san bɛɛ sun san bɛɛ u k'a bɛɛ sun u ka su wagati bɛɛ kɛ nafila seli la u ka da dilan ka sunɔgɔ k'i da dilan ka sunɔgɔ i bɛ t'i sigiyɔrɔ la ni jigin ɲininka i b'i dɛgɛ wolo kan i tɛ da dilan kan. O tɛmɛnen kɔfɛ u kana sogo dun, u kana kɛn dun, u kana madon musow la, u kana madon wusulan na, u ka taama dugukolo kan ka taa maaw waaju k'u ka baara bɛɛ k'o ye. O taara fɔ Ala kira ye, u m'a fɔ Ala kira ye min kɛ, Ala kira wulila ka na Usman bin Maz'un ka so, a ma cɛ sɔrɔ yen. A ko Usman bin Maz'un cɛ muso ma, a ko kuma dɔ taara fɔ ne ye, n y'a mɛn, yala tiɲɛ don wa i cɛ y'o kɛ? Kuma dɔ fɔra ne ye ka bɔ i cɛ n'a jɛɲɔgɔnw ma, kuma in fɔra n ye, tiɲɛ don wa? Muso y'a kɔn a ka nkalon tigɛ, a y'a kɔn a k'a ka a cɛ ka gundo fara sa. A t'a fɛ ka nkalon tigɛ, a t'a fɛ ka cɛ ka gundo fara sa. A ye mun fɔ? A ko Ala ka kira, n'a y'a sɔrɔ Usumani yɛrɛ y'a f'i ye, a ye tiɲɛ fɔ. N'a y'a sɔrɔ Usumani yɛrɛ y'a f'i ye, a ye tiɲɛ fɔ. O yɔrɔ dɔ Ala kira y'a dɔn ko tiɲɛ don. Kira y'i yɛlɛma, a taara ka so. Usumani nalen, ayiwa muso kama ko kira fɔr'i kɔ yan dɛ. A ye ɲininkali kɛ. Ne ko n'a sɔrɔ i y'a fɔ n ko tiɲɛ don. O yɔrɔ dɔ Usumani wulila, a taara cɛ mɔgɔ tɔ ta in fɛ yen, a y'u fara ɲɔgɔn kan. U ye ɲɔgɔn ye, u n'Ala kira sɛgɛrɛ. Kira fɔra ale de kɔ. N'a kira sɛgɛrɛ min kɛ, a k'u ma, a ko mɔgɔw y'a fɔ ne ye k'a fɔ aw bɛnnen bɛ nin ni nin kan. Mɔgɔw y'a fɔ n ye k'a fɔ aw bɛnnen bɛ nin ni nin kan. O ko Ala kira ko tiɲɛ don. E Ala ka kira, masa an m'a dabɔ dɔ wɛrɛ kama, an y'a dabɔ hɛrɛ dɔrɔn de kama. Ala kira k'u ma, a ko aw filɛ ka bɛn min kan, Ala ma ne yamaru n'o ye. Ala kira ko, a ko aw k'a dɔn aw kelen kelen bɛ ni ka hakɛ b'aw kan. Maa kelen kelen bɛɛ, silamɛkɛ bɛɛ, i k'a dɔn i ni ka hakɛ b'i kan. Ni bana bɛ ɲini k'i sɔrɔ dɔrɔn, ni sun don i min, ni sunkalo banna i b'a juru sara. A ni ka hakɛ b'a kan cogo di? A ye wagati dɔ su, a ka wagati dɔ min, a ye su wagati dɔ kɛ nafila seli la, a ka dɔ kɛ sunɔgɔ la. Ne bɛ su wagati dɔ kɛ nafila seli la, n bɛ wagati dɔ sunɔgɔ, ne bɛ wagati dɔ sun, wagati diɲɛ donw na, n bɛ wagati dɔ min min tɛ sunkalo ye, n bɛ sogo dun, n bɛ kɛn dun, musow bɛ n fɛ yen, n bɛna n bɛ se musow kelen kelen bɛɛ ma. Ni maa min ka na ka bɔ ne ka taa sira kan, i tɛ n dɔ ye. A ye nin fɔ ni cɛ ta ye min kɛ, a yɔrɔ bɛɛ a ye Bilali dɔn k'u ka seli wele. Seli wele de bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la, a ye kutuba kalan. Ko yɔrɔ n'ale ni kuma b'i kun k'a ci tɛ i tɔgɔ ma. A bɛ sutura de. Ala kira ko ma balu aqwamin, maaw ka lahala ye jumɛn ye? Haramu nisaa, maa minnu ye muso haramuya, wa ta'ama ani dumuni, wa tiba ani kasa duman, wa shahawati dunya ani diɲɛ ni nɔgɔ, maa minnu y'o haramu yɛrɛ kan. Wa inni ne lastu amirakum, ne ma kɛ aw yamarubaga ye, an takunu a ka kɛ kisisina kerecɛnmuru ye, wa ruhbana ni nasara karamɔgɔ ye. Fa inna i k'a dɔn ko n ye laysa fi diini tariku lahmi, sogo dun toli o tɛ ne ka diinɛ la dɛ. An ka sogo ɲimi, i y'a faamuya, sogo dun toli tɛ ne ka diinɛ la. Wa nisa, musow toli tɛ ne ka diinɛ la. Wala ittikhadu sawami'i, egilisiw minɛni o tɛ ne ka diinɛ la. Wa inna siyahata ummati, ne ka mantonw ka taama, wa ruhbaniyatuhum an'u ka kerecɛnmoriya, alijihadu o de ye jihadi ye. Wa abudullah, a y'Ala kelen pe bato, wala tushriku bihi shay'a, kana foyi filankafoya Ala kan. Wa hajju, a ka hiji kɛ, wa atamiru, a ka umura kɛ, wa aqimu salata, a ka seli jɔ a jɔcogo la, wa atu zakata, a ka jaga di, wa sumu ramadana, a ka sunkalo sun, wastaqimu, a ka tilen, yastaqimu lakum, ko bɛ tila aw bolo. Fa innama halaka man kana qablakum, maa minnu maaw ye minnu halakilen ye, bitashdidi, u ye gɛlɛya de kɛ, shaddadu ala anfusihim, u ye diinɛ gɛlɛya u yɛrɛ kan, fa shaddada Allahu alayhim, Ala fana y'a gɛlɛya u kan. Kana diinɛ gɛlɛya i yɛrɛ kan, n'i ye diinɛ sɔrɔ cogo min a kɛ ten. Dɔw bɛ yen, mɛ ne tun tɛ taa kɔni fo n bɛ sigi misiri de kɔnɔ. Ayi, kana diinɛ gɛlɛya i yɛrɛ kan. Ni denmisɛnninw b'i kɔ, n'i ye fitiri seli segin joona, i ka na i n'olu ka surafana dun, olu b'i ye surafana kɔnɔ, o nege min b'olu minɛ, i bɛ baraji min sɔrɔ la, o t'i t'o sɔrɔ i ka nafila seli la fitiri min saafo jɛ misiri la. Ni denmisɛnw b'i kɔ kɔni, o bɛ ɲɔgɔn si t'a la. Yɔrɔ n'i b'o yɛrɛ kɛ i ka so kɔnɔ n'a ye safu safo sɔrɔ yɔrɔ min kɔrɔ i bɛ safu ni witiri seli n'u ye o yɔrɔ bɛɛ i bɛ safu ni witiri seli n'u ye o tuma karisa safu ni witiri sɔrɔ a ma sɔrɔ a bɛ ka kan han ayi mɛ parce que i mago tɛ jamakulu wɛrɛ la o i mago tɛ jamakulu wɛrɛ la i mago b'i ka denbaya dɔrɔn de la ladani tɛ yen i tɛ ladani kɛ i bɛ seli kɔni jɔ. A kɛrɛfɛ n'a sɛgɛn lafiya b'a ta ka munumunu salo kɛ n'a ye ala ko cogo di فبعث الله غرابا ala taala nana k'a k'a dɔ ci يبحث o bɛ ka diyatigɛli kɛ في الأرض dugukolo la n'a a dabɛrɛ bɔlɔ ye ليريه a b'a fɛ ka kabila yirali ɲɔgɔnya كيف cogo min يواري yuwari n'a bɛ suturali kɛ سوءة a أخيه balimakɛ su la قال kabila ko يا ويلتي ya ne ka bɔnɛ أعجزت ne dɛsɛra أن أكون ne ma ne ka kɛ مثل هذا الغراب k'a kɛ ɲɔgɔn ye فأواري n ka suturali kɛ سوءة أخيه balimakɛ su la فأصبح kabila labanna من النادمين nimisa dɔ ye su in donni ni dingɛ senni n'a suturali kan من أجل ذلك sudon kaburu se ka gɛlɛn kojugu ala y'a gɛlɛya min ma من أجل وجهه n'i ye baara kɛ cogo cogo ne bɛ ka daba min kɛ kaburu kɔnɔ dɔrɔn i sufɛ i sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar من أجل ذلك nin de kosɔn kabila ye habila fagali min ye o de kosɔn كتبنا anw masa y'a wajibiya على بني إسرائيل o kan أنه ka fɔ ko ɲɛ من mɔgɔ o mɔgɔ قتل نفسا n'i ye ni faga بغير نفس n'a ma kɛ ni ni fagali ye أو فساد walima n'a ma kɛ ni tiɲɛni ye في الأرض dugukolo kan i ma kafiriya kɛ i ma jɛnɛya kɛ i ma sira da maa ɲɛ وكأنما ni na ni faga o cogo la a bɛ komi a bɛ komi قتل الناس maaw de faga جميعا maa bɛɛ lajɛlen ومن mɔgɔ o mɔgɔ أحياها n'i kɛra sababu ye ka ni kelen ɲɛnamaya فكأنما aya n'a a bɛ komi i ni bɛ ɲɛnamaya جميعا bɛɛ lajɛlen ولقد جاءتهم رسلنا walayi anw masa ka cidenw nana banisiralakaw ma بالبينات dalilu jɛlenw ye ثم o tɛmɛnen kɔ إن كثيرا dɔ caman bɛ ذلك ninnu nalen kɔ في الأرض lamusirifuna o kɛra tiɲɛnibagaw ye dugukolo kan إنما جزاء الذين an bɛna don min na saya minɛ tɔw jiginna nin ji in na a ye nin o ye dugu ye ma jigin dugu kan ni ala kira bɛ yen ni fɛn bɛɛ ye silamɛ tɛ sɔrɔ i kan ka wuli k'a kira sɛgɛrɛ u wulila n'u ka banabaatɔw ye ka na ala kira sɛgɛrɛ kira y'u ye min kɛ a bɔra k'u lajɛ dɔrɔn a ko ko nin bana min filɛ aw la nin bana fura bɛ ɲaamɛ de la ɲaamɛ a ko k'u labɔ bɛɛkili maali nafolo bɛ yɔrɔ min u ka t'u bila yen u ka ɲaamɛ ɲɛgɛnɛw minɛ k'o min n'u ye ɲɛgɛnɛw min sɔgɔma fɛ wula fɛ ɲaamɛ nɔnɔ u k'o min su fɛ a kɛra fɛ sɔgɔma u bɛ ɲɛgɛnɛ ninnu minɛ k'o min wula fɛ u bɛ ɲaamɛ biri ka d'u ma u b'o nɛnɛ o nɔnɔ min a bɛɛ kɛnɛyara yɔrɔ adamaden fitiriwale n'i ye adamaden sumun dɔ n'i y'a ka sumun furakɛ a b'a fɔ k'a b'a ɲin lajɛ i ka ɲɔ si de la fɔlɔ walima i ka tigasi a b'a ɲin lajɛ o de la i y'a faamuya ne min y'a furakɛ ne ninnu kɛnɛyara u k'an taara baro la dɔw ko aa ko cɛ an kɛnɛyara dɛ yɔrɔ jamakulu o jamakulu la ni ŋaniya ɲumantigi b'a la i b'a sɔrɔ jugumantigi bɛ yen parce que jugumantigi bɛ yen wa ni jugumantigi y'a ta fɔ o dɛmɛbaga de bɛ caya ka tɛmɛ ɲumantigi kan o ye jamakulu bɛ ye ɲumantigi b'a ta fɔ o dɛmɛbaga man ca ni jugumantigi y'a ta fɔ o dɛmɛbaga ka ca aa ko nin kɔni ye tiɲɛ ko an b'a kɛ cogo di ko cɛw ko minnu bɛ k'u garidi k'u man ca o k'an t'olu faga an ka ɲɛna bɛ gɛngɛn san n'a ye kɔ u ka d'o kan ŋaniya ɲumantigi don min b'a la a ko ne kɔni ɲin ta ne ɲin t'o la ne t'o la ɔ ne ɲin ta la an bɛna kɛ u bɛ jɛ kabini fajiri joona u wulila jama-janaw kɔnɔ u donn'u cɛrɔ aa bere aa bɛ ka taa a y'a sɔrɔ kira ka jɔnmuso dɔ bɛ yen ko a y'a sɔrɔ kira ka ɲaamɛ dɔ bɛ yen ko dulu ale ye ɲaamɛ in minɛ ale ye ɲaamɛ in minɛ min kɛ ɲaamɛ in n'a y'i diya a b'i sɔrɔ ɲaamɛ k'a den ka kuma la muso npankan bonya. bonyana a tɔn kɔrɔ a ko ala ne bɛna ɲaamɛ ni ne kisira ni ɲaamɛ in tɛ dafalen ye k'a di ala ma n b'o di fantan dɔ ma ale ye ɲaamɛ y'ale kisi ale n'a yɛrɛ dugu kɔrɔ sisan ka na kibaruya ɲɛfɔ ala kɛra ye a ko k'an ne kɔni kisira a ko masa tɛna to ne ye layidu ta dɛ n ko n bɛ i ka ɲaamɛ n bɛn'o de kɛ dafalen ye ka di ala ma ala kɛra ko ko fɛn min tɛ maa ta ye k'o tɛ k'i ka dafalen ye fɛn min tɛ maa ta ye o tɛ k'i ka dafalen o tɛ k'i ka saraka ye a ko i ye dafalen min fɔ ɛ nin ye nin de fɔ i ka tɛ nin ye dafalen t'i ka taa a y'a ka ɲaamɛ minɛ ka bila yen o yɔrɔ bɛɛ a ko Aliyu a ko Amar Yasir a ye cɛw tɔgɔ ma mɔgɔ damadɔ ayiwa k'a ye bɔ ninnu nɔfɛ sisan a ye b'u nɔfɛ sisan a kana n'u ye ma ninnu ye sow kɔrɔ bolo de minɛ kɛrɛkɛ ma t'a la ayi u y'i bin u b'u ka taa sira dɔn ko an kana an bila kɔ dɛ an bɛ taa o sugu mɛn de u taara sira bari olu natɔ bɛ dɔrɔn sabaw ninnu nana b'o kan n b'a k'o boli sa wa n ma mɔgɔ faga dɛ n'o kunna min na u b'i fura u b'i fura ni npan kɔ ye k'i siri ni fura ni npan kɔ ye n'u ye fura ni npan kɔ ye i y'a faamuya k'i bɔ k'i bin u b'i siri ka na n'i ye u y'a bɛɛ kɛ sa k'u siri ka na n'o ye u nalen u n'a fɔ ala kɛra ko k'u nana k'o tuma k'an bɛ nin kɛ cogo di nin y'a fɔlɔ ye silamɛya kɔnɔ n'a ka taa bi silamɛw kan u ka nafolo détourné k'e bolila n'a ye nin de ye sira daɲɛ ye kɔgɔ ɲɛ da sira da maa ɲɛ nin y'o ye u b'o kɔnɔ jamana wa ala ko jɔni walima u k'u senw tigɛ u k'u bolow tigɛ an'u senw dɔlila n'u ye min kini bolo tigɛ o b'i numan sen tigɛ walima u k'u gɛn ka bɔ dugukolo kan a ko nin fagacogo o ye malo ye olu ye diɲɛ diɲɛ kɔnɔ yan lazabu ye lahara azimun laza min n'o ka bon n'a kɛra maaw ye taabu maa minnu tubira min qabli an takun taqdiru sana aw ka se olu ka tubira aw k'a dɔn anna Allah ka bɔ Allahu taala ala ye yafa masa tigilama ye baara jugu min kɛ arahimu a bɛ hinɛ u la nin de kɛra a sa o tuma ni maa min ye jan da maa ɲɛ kungo kɔnɔ ka taa nɔ ka kungo kɔnɔ n'i tubira ala ka hakɛ bɛ bin ka bɔ i ma nka mɔgɔw ka hakɛ tɛ bin dɛ ayi n'a ye wari min tiɲɛ i b'a sara ala ka hakɛ tɛ bin ka bɔ i ma bon kira ko u k'u siri fara kurun kan n'i sen kelen tigɛ k'i bolo kelen tigɛ funteni ba in na Madina funteni ba in na u sigilen fara kurun kan ka tila ka bandigi muso b'u kundigi ni bandigi min ye ka na n'o ye k'o don tasuma la k'o bilen ka kale da a kelen kelen bɛ ɲɛkɔrɔ i y'a faamuya n'u y'a bilenni ta k'a da i ɲɛkɔrɔ ka biri i bɛ ɲɛ mɔgɔ de mankan mɛn foo a ko nin de ka kan n'a tigilamaw ye u ye min kɛ parce que fitiriwaleya man di ala ye a ko zalika jazainahum bima kafaru wa hal yujaza illa al-kafur ni fitiriwaleya kɛ dɔrɔn ta fitiriwaleya tɛ taa u ye nin de k'u la ni sira a bɛ ɲɛ a ka juru ɲini ka taa ala ma walayi a y'a jumɛn ye sa n b'a ɲini ala ka bɔ i kan ala b'a ta ka bɔ i kan cɛ ɲɛ fiyɛ na a ɲɛ fiyɛ a nana a ko ala kɛra ko ne ɲɛ fiyɛ na a kɛra ko ni maa min kɔni ɲɛ fiyɛ n'i sera ka sabali a b'a baraji ka bon kosɛbɛ a ko n'i ma se ka sabali n bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'o kɛ n'i ma se ka sabali n bɛ fɛn dɔ f'i ye ayiwa ko ala kɛra dumuni fɔ ne ne b'o fɛ ka tɛmɛ sabali kɔni kan fiɲɛ dɔ y'a kan ala kɛra ko basi bɛ ya salatu kɛ ne ma fɔlɔ han اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بحبيبك المصطفى إنك يا حبيبنا يا سيدنا محمد إنا أتوسل بك إلى ربك فاشفع لي عند المولى العظيم أن يرفع كذا وكذا عني. Ni salatu kɛ to ala ne bɛ ɲɛsin e ma, n b'i deli n bɛ ɲɛsin ma n'i terikɛ Muhamadu ye, i terikɛ Muhamadu n bɛ ɲɛsin ma n'o ye. I y'a faamuya? Muhamadu min ni e y'a sugandi i ka danfɛnw na, o bannen i b'a fɔ ya Muhamadu ne ye minɛ k'i kɛ juru ye ni ala cɛ, i ka ala deli n ye tɔɔrɔ min filɛ n ka nin ye a k'o ta ka bɔ n kan. I y'a e kɛra nɛɛmalen ya ni ma rasulu ba ye e kira nɛɛmani e kira sanuma n'i ye nin fɔ dɔrɔn Alahu taala b'a ta ka bɔ i kan. I y'a faamuya? Ninnu don bɔn wasila waliw minɛni ka k'i karamɔgɔ ye a bɛ wasila bɛɛ ye. Wasila kuranɛ tali i bolo ka kuranɛ kalan k'a sɔrɔ i ka ɲini fɛn ye o ye wasila ye a b'i lase Ala ma. N'i b'a kan i bɛ ka min kalan don o don Ala bɛna kelen kelen baara nɔgɔya i ye. Maa tɛ se ka Ala ko bɛɛ kɛ, n'i ye kelen fila kɛ dɔrɔn o bɛ wasa kɛ. Maa tɛ se ka fɛn min bɛɛ kɛ i bɛ dɔ kɛ a la, n'i ye dɔ kɛ o ka mɔgɔw o de kosɔn ko ko jawahir maani kɔnɔ a ko bala baw khayru min aswadi kulli fɛn min ɲini jɛlenya kunda o kalamalan ka fisa fiɲɛ bɛɛ kelen ye. Fɛn min ɲini k'a bɛɛ ka jɛya n'a bɛɛ bɛ se ka jɛya ni finman kelen kelen bila k'a rɔ jɛman o bila jɛmanw b'a rɔ o ka fisa ni finman da kelen ye. Bon nin de ye wasila ye. Allahu akbar. Wajahidu aw ka jihadi kɛ fi sabilihi ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ. La'allakum a dɔrɔ aw tuflihun n'aw na kisiyalama n'aw kisira. Inna alladhina k'a dɔn maa minnu kafaru maa minnu kafiriyara law annama a mana kɛ n'i ye fɛn bɛɛ lajɛlen di lahum olu ma fil ardi fɛn bɛɛ dugukolo kan jami'a bɛɛ lajɛlen wa mithluhu a n'a o ɲɔgɔn ma'ahu ka fara o kan liyabtadu muso k'u yɛrɛ kuma bɔ bihi n'o ye min azabi yawmil qiyamati ka b'alikiyama don lazama ma ma tuqbila t'o minɛ minhum olu bolo wa lahum azabun lazabu ye alimun alimun lazam bɛ mɔgɔ dimi yuriduna olu b'a laɲini an yakhruju u ka bɔ min an-nar jahanama kɔnɔ wa ma hum olu ma kɛ bikharijina bɔbagaw ye minha jahanama kɔnɔ wa lahum azabun lazabu olu ye muqimun min dumuni bɛ n bɛ tabutigiw yɛrɛ ye min fɔ tabutigi ye min fɔ wasila la o de ye fɛn o fɛn n'a bɛ adamaden madon Ala la a bɛ n'a bato la o bɛɛ ye wasila ye. Ala bato don o ala bato faridama ala bato don o a nafilalama parce que a nana hadisu la n'o ye hadisul kudusi ye ala ko la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta ahabbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma. A ko ne ka jɔn tɛ wuli i b'i madon ne la ni nafilaw kɛli ye ko n ka taa k'i fɛ n kɛr'i fɛ ne t'i i tulo ye tulo min n'i bɛ mɛnni kɛ n'o ye ne t'i sen ye sen min n'i bɛ taama n'o ye ne t'i bolo ye bolo min n'i bɛ mɛnni kɛ n'o ye a bɛ dege nin bɛɛ la i tɛ taa ni fɛn min bɛ n'a mago b'i la o tuma ala ye siranya mun kɔrɔ yan tarikul mukhalafat fɛn fɛn n'a ko a tɛ bɛn ala ma i k'o ye k'o to yen i bɛ tɔgɔ wasila min fɔra o ka juru ɲini juru ɲini seylul ma'murat i yamarulen bɛ ni fɛn min ye i k'a bɛɛ kɛ a bɛ se ka bɛn ala ye siranya min fɔra yan o ye imtisal ma'murat ka fɔ k'i ka min kɛ i k'o bɛɛ kɛ alwajiba min wajibiyalen b'i kan wa tarikil manhiyat fɛn minnu balilen b'i ma i k'u ye k'o to yen almuharrama min haramuyalen b'i ma juru min fɔra k'i k'o ɲini ma yuqarribuhu ilayhi mutlaqan fɛn min b'i madon ala la cogo bɛɛ la wa min jumlati zalika o dɔ ye jumɛn ye mahabbatu anbiya illah ala ka nabi ɲuman ye k'olu kanu wa awliya أوليائه على السر يقول كانوا والصدقات صدقة يقول كانوا وزيارة أحباب الله على السر قولك تاول الجورة وكثرة الدعاء يدعوك كعشايا وصلة الرحم يجسنجسه وكثرة الذكر يجسنجسه فوق عشايا وغير ذلك أنه ناشرة فالمعنى ما قرأني كل ما يقربكم إلى الله ثم بلغ أو مدو على الله فالزموه أيها الذين أخذوك واتركوا ما أدفنك أسي يبعدكم عنه فما يرجعك بالما إذا علمت ذلك دين دون فمن الضلال يقولك بعضيالا البين ميت بعضيالا تنيني والخسران لو تنيلا الظاهر تنيني من ذلك تكفير المسلمين ما كافر الإسلام وكافية بزيارة أولياء فتر لك ولي جرا زائمين اعتماد دوما يتلقى كنا أن الزيارة هم قبول والجراني من عبادة غير الله فهي الله تعالى تنفسه كلا والله على تنفسه بل مبلغ هي ولي جراني من جملة المحبة كانوا دوري لله كانوا لك على قصور الذي كانوا قال فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كلا ما نكمل على كلا وتولي أقول على نعم لا إيمان لمن يسأل لمن ما بلو لا محبة له كم مكا كلا كانوا ديلا على كجون كانوا ديلا المؤمنين وهو الوسيلة التي قال الله فيها يجرون من لا يوفيها وابتغوا إليه الوسيلة أكجرين كذا الله تعالى ما وديه يعلم عن بنفسه الله أكبر أدين كنا kabini juma ale m'o fɔ an ye joona dɛ n'a kun ye ko den in tɔgɔ k'a f'i ɲɛna a bɛ ye ala m'a yera Allahu akbar wasariqu nson cɛman wasariqatu ani nson musoman wasara'u aydiyahuma k'u fila bolo tigɛ jazaan a kelen kelen bɛ kini bolo a b'a tigɛ nɔ fɛn na kuuri la jazaan kuuri a bɛ tigɛ kuuri de la awɔ. Koyi bolo kuruni ye bolo tafa fara ni bolo kala nɔrɔ yɔrɔ ɲɔgɔn na pasa tigɛ yɔrɔ bɛ yen n'i y'a tigɛ yɔrɔ min dɔrɔn i bɛ tulu bilen n'i ye tulu bilen dɔrɔn i b'a su a la n'a t'a su la tulu la dɔrɔn i bɛ jigin balo pasa kunbɛn a tigi bɛ kɛnɛya tɔɔrɔ t'a sɔrɔ. I ye jeli cogo di fɛn kɛ i ye min kɛ n'ala kuma k'a ye minɛ o man jugu ni jeli ni jeliya ye Allahu akbar jazaan ni ye sara ye bima ni fɛn ye kasaba o fila ye fɛn min baara n'o ye sonyani ye nasalan ni yangatali ye ka bɔ Alahu taala yɔrɔ fila ye wallahu ala azizun ala de ye yagarabuli masaya a ka masaya kɔnɔ hakimun a ka kiiri bɛnnen baara min cɛ a ka danbon cɛ faman o de kosɔn mɔgɔ min taaba n'i tuubira ni baadi zulmi i ka sonyani tɛmɛnen ko i nana tuubi ka sonyani dabila wasila i ka baara kɛ k'a ɲa fa inna Allah i ye misiri minɛ ka tugu misiri la fa inna Allah ka dɔn Alahu taala yatubu ala bɛ tuubi minɛ ayi a tigilama ka bɛ yafa i ma inna Allah ka dɔn Alahu taala gafurun ala gafari masa ye rahimun hinɛ masa don lam ta'lam bɛ ka fɛn min fɛ e ma dɔn anna Allah ka bɔ Alahu taala lahu mulku samawati sankolo wolonwula masa ye ala ta ye wal ardi dugumakolo wolonwula masa ye ala ta ye man ala ma lazaba ma min lazabaliya ja ويغفر على بن يافا لمن ماما يشاء يافا يا جماعة ما لم يافا نوما والله الله تعالى قدير على سمتي على كل شيء يفنجلن بلجلن يا يا أيها الرسول يا اتدي لا يؤذنك الذين موك بارك فجنوا سارعون بنيا بالكفر كذا كافر يا بارك من الذين بالمولى قالوا ci b'a fɔ olu ma a da filɛ Muhamadu fiyala bɛ taa ɲininka nin kiri la n'u ye aw sɔn nin kiri jɛngɛnni na jɔnkulu olu ye maaw ye ala m'a laɲini o ye tilennenya ye k'a dɔn Alahu taala maa tilennenw ala b'olu de kanu o cogo jumɛn don n'u bila n'u bɛna e bila k'e ka kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tawureta b'olu yɛrɛ yɔrɔ ala ka kiri walawalalen b'o kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ u b'i kɔ di i ka وما أولئك المؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم النبيون يا الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما من كتاب الله وكانوا شهداء عليه فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا آياتي قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق Ka bɔ k'a tila denmisɛnninw cɛ n'a tilara filenin n'a y'o san k'a k'o kɔnɔ a b'o fana saraka ko n'ala sɔnna ma den bɛ ye ala m'a yera o man mɔgɔ min n'i ma sɔn ka kiiri tigɛ ni fɛn ye ala ye fɛn min di nka ni tajuru sara bɔ la makulu olu tigi sigi yɛrɛ kun tɛmɛnibagaw ye anw masa ye nɔminɛni kɛ nɔɲuman ninnu nɔrɔ nɔ donni Isa ye min ye Mariyama den ye Isa kɛra tiɲɛ tigɛliba ye kitabu ye kitabu min kɔnna an ɲɛ anw masa ye dabila ye Isa sɔn Linjila la kalan sira bɛ Linjila kɔnɔ nɔrɔ b'a kɔnɔ Linjila kɛra tiɲɛ tigɛlibaga ye kitabu ye kitabu min kɔnna an ɲɛ kabini Tawureta la Linjila kɛra kalan sira ye a kɛra waajuli ye aliyansiranya jɔnw ye an ko ko Linjilatigiw fana ka kiiri tigɛ fɛn ye ala ye fɛn min jigin Linjila kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sɔn ka kiiri tigɛ ni fɛn ye ala ye fɛn min jigin kulu olu tigi sigi kɛra bɔbagaw ye diinɛ la anw musa ye kuranɛ jigin Muhamadu a y'a jigin ni tiɲɛ ye kuranɛ kɛra tiɲɛ tigɛlibaga ye kitabu ye kitabu minnu kɔnna an ɲɛ kitabu tɔw la kuranɛ kɛra seere ye kitabu tɔ ninnu kan e ka kiiri tigɛ kitabuya dungo ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn ye ala ye fɛn min jigin ka ci ma kana sɔn ka tugu ni dungo kɔ ka bɔ fɛn ma min nan'i ma kabini tiɲɛ la i b'a fɔ ko ja'alna shari'atan anw masa ye sariya di kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma min kabini aw diɲɛ mantonw ma an ye taa sira di kelen kelen ma ni ala ja ala ko n'aw kɛ ummatan manton ye ni ye manton kelen ye ka bila sariya kelen kan nka sabu ma diya ye a y'aw fara fara liyabluwakum musa aw jarabi fɛn cɛrɔ a ye hɛrɛ min d'aw ye sariya minnu n'aw bɛn'aw jarabi k'a lajɛ maa min bɛ sɔn ka tugu sariya kɔ walima ni tugu kɔ aw ka ɲɔgɔn kɔngɔ ma hɛrɛ kow kɛli la aw seginyɔrɔ aw bɛ ka taa ala de ma bɛɛ lajɛlen ala bɛna aw kibaruya ni fɛn ye aw kɛra a bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn min na kabini diinɛ koɲɛ la an ko aw ka kiiri tigɛ e ka kiiri tigɛ yahudiya ni nasara ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn ye fɛn min jigin kana sɔn ka tugu u ni dungo kɔ i yɛrɛ kɔlɔsi u la kana y'i sɔrɔ k'i jarabi fɛn dɔ ma ala ye fɛn min jigin ka ci ma n'i ye kiiri tigɛ u ye U ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'i kɔ di e k'a dɔn annama yuridullah annama ala b'a laɲini de an yusibahum a k'u sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye ni jamana ye bibadi zunubihim n'u ka junumu dɔ sababu ye wa inna kathiran i k'a dɔn caman bɛ min annasi kabini yahudiyaw la lafasiquna o kɛra fasiri ye o kɛra bɔbaa ye diinɛ la ayabghuna ayabghuna yala o bɛ ɲinini kɛ wa hukma al-jahiliyyati jahiliya kiiri yala o b'o de ɲini wa wa man mɔgɔ jeli don ahsanu n'o tigilamaa cɛ ka ɲi min Allahi tɛmɛ ala kan hukman kiiri la liqawmin maaw yɔrɔ yuqinuna minnu danganiyalen don ala ka kiiri mana fɔ sugu min ye dɔrɔn i bɛ wasa n'a ye n'o tɛ n'a fɔra munafiki o tɛ wasa n'a ye abada Allahu akbar ya ayyuha alladhina ya aw mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara la tattakhidhu al-yahuda a kana yahudiyaw minɛ wan nasara ani nasara a ka n'olu minɛ awliya k'olu k'aw teriw ye ba'duhum yahudiya ni nasara dɔw awliya'u ba'din dɔw de ye dɔ teri ye wa man silamɛ o silamɛ ni yatawallahum maa min bisir'u la minkum kabini aw silamɛw la fa innahu i k'a dɔn o tigilama minhum i y'u dɔ ye inna Allah olu ki teri y'u dɔ ye inna Allah inna Allah Allah ta'ala la yahdi al-qawma ala tɛ maaw kana az-zalimina minnu kɛra yɛrɛ tɔɲɔni baga ye ni kafiriw ka teriya ye wa tara alladhina a bɛ maaw ye fi qulubihim maradun siya ani nafikɛ bara ye maa minnu dusukun na yusari'una olu bɛ goniya fihim ka taa yahudaw ni nasaraw k'u teri ye yaquluna o nafiki ninnu b'a fɔ nakhsha siran de an tusibana da'iratun jamana minnu ka n'an sɔrɔ fa'asa diɲɛ ko diɲɛ fantanya don ani ani hɛrɛ don ni fantanya sɔrɔ don min a y'a sɔrɔ an teri de an bɛna ninnu tigɛ an bɛ wari dɔ minnu bolo donc u b'a fɔ ko u b'a fɔ ko u b'u kɛ teri ye ka dɔw dege ala ko cogo di fa'asa a bɛ se ka bɛn Allah kamana gan masa an ya'tiya ala bɛ na bil ni furu ye ka di muminu ma awamirin wala bɛ ni ko de ye min indi ka bɔ ale Alahu taala yɔrɔ yɔrɔ fayusbihu n'o kɛra nafiki min tugura ka yahudiya ni nasara ninnu tilema bɛ laban ala ma n'a dimina nimisaba ye ala ma nka asarru ye fɛn min gundo fi anfusihim yɛrɛkun kɔnɔ yaqulu alladhina wa yaqulu alladhina maaw b'a fɔ amanu maa minnu limaniyara tuma min ni munafikiw n'u libura dɔ b'i ka dɔ dɔ ma haula'i haula'i ninnu de don alladhina ninnu de ye maaw ye aqsamu maa minnu y'i kali billahi ni ala ye jahada aymanihim n'u ka kalili dan ye innahum k'a fɔ olu munafikiw lama'akum faralen b'aw silamɛw ka diinɛ la habitat a'maluhum munafikiw ninnu ye baara min kɛ silamɛya fana bɛ baara jeni na fa asbahu munafikiw ninnu labanna khasirin maa tɛ tiɲɛniw ye ya ayyuha alladhina o mɔgɔw amanu maa minnu limaniyara man mɔgɔ o mɔgɔ yartadid n'i murutira minkum kabini aw silamɛw la an dinihi ko i ka diinɛ ma ka taa kafiriya ma fasawfa wajibi don ya'ti Allah ala bɛna biqawmin ni maaw ye yuhibbuhum maa minnu bɛ ala kanu wa yuhibbunahu ala bɛ maa minnu kanu wa yuhibbunahu maa minnu bɛ ala kanu azillatin ni ni aya jiginɛ ala kɛra i bolo sabi la abi musa la sari i bolo su ma ko nin ka mɔgɔw ko ninnu bɛna don diinɛ la k'an sɔrɔ o bɛ ala b'u fɛ o bɛ ala fɛ abi musa la sari bon ale ka sari de ka fɛn bɛ yen ale ka tawhidi bɛ yen anw b'o de kan maturidi bɛ yen o ye fɛn dɔ ye o ye tawhidi dɔ ye anw t'o kan anw bɛ abi musa la sari ta de kan an bɛ ala kira kun bɛ ɲɔgɔn fɛ ala kira kun b'a fɛ kosɛbɛ. Allahu akbar azillatin azil aizzatin aizzatin olu ye maa dusukun ka magan al-mu'minina ka da muminu kan aizzatin u dusukun jalen bɛ ala kafiriw kan يجاهدون silamɛ ɲuman bɛɛ في سبيل الله awɔ الأشعري وفي عقد الأشعري وفي مالكي وفي الجنيدي السالكي من وصفة دينين صفة دي توحيدي أني فقه أني صوفية توحيدي أني فقه أني صوفية أن النفس بالنفس أثرا ni tawhidi dɔn ni ma fikihu dɔn i tɛ sa ni ye fikihu dɔn n'i ma kɛ sufi ye i kɛra fasiki ye ni ye sufi dɔn n'i ma fikihu kalan i kɛra zindiku ye zandaka Bi ni bɛ nafi modèle dɔ de ye. Nafi modèle dɔ de ye. Allahu akbar. Yujahiduna. Yujahiduna maa minnu bɛ jihadi kɛ. Fi sabilillah. Allahu ta'ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ. Wala yakhafuna. Maa minnu tɛ siran. Lawmata laa'imin jalakilibaa ka jalakili ɲɛ. Zalika. N filɛ ka min f'i n filɛ ka mankutu min f'i ye. Fadlullah. Ala ka fusamantiya di. Yutihi man. A b'o di maa ma. Yasha. Ni maa min y'a diya Ala ma a dira n'aw ma. Wallahu. Ala. Wasi'un. Ale ka hinɛ kɔnɔ fɛrɛlen don. Alimun. A bɛ fɛn bɛɛ kalama. Innama waliyukum Ma aw silamɛw dɛmɛbaga. Allah. O de ye kamanagan masa ye. Wa rasuluhu. Abdullah bin Salam ko. A ko ya Rasulallah. Inna qawmana hasharuna. Wala kira. Aw kamana donna an ka silamɛya la f'an ka mɔgɔw y'i tigɛ an na. U y'u da tigɛ an na f'u ka sɔrɔ tigɛ an na. Ale tun ye dɔnnibagaba de y'u fɛ yen. Wari ba caman bɛ d'a ma jaga bɔ tuma. Bon n k'o de kɛlen bɛ ka maa caman fili sisan. E b'a dɔn k'a fɔ n bɛ sira min kan a man ɲi. N'o tɛ i bilara poste dɔ la ka ban. Wari dɔ kun bɔra ka d'i ma. Maa min b'o wari in kun geren ka i ban o poste la ka tugu Ala kɔ o man ca dɛ. Nin fɛn bɛɛ a ye nin fɔ Ala kira ye min kɛ Ala ye kuranɛ aya jigin kɔrɔ. Innama waliyukum. Innama waliyukum. Aw silamɛ minnu bɛ n'a ka silamɛya ka ban aw bolo k'a don aw dɛmɛbaga.